يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Ambe masara mani foka abarkada hale mi sona ni ka biduya irana ka fuli ni tanu ni ani walin mando ko lasi okilene na be la jile mani watina amunu be ka nyeta tv fle ina fo o chamambe akalama tugamna jemunka mi ni afle akeneka abe wele faso jokene jemunka ni wulika jo ani chesiri kebaw onka jamana kono ka wele blo mawalma ka wulika se uma ka se ka taa ka baro sigi kɛ n'u ye anw ka jamana n'u ye o ye ba maliba ye jamana barikalen a yɛrɛ bɛ se ka wuli k'i jɔ a sen fila ka kɛlɛ cogo min na cɛ b'o la muso b'o la ka taa se denmisɛn fara maakɔrɔba kan bi faso jɔkɛnɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen don min ni a fanba walima a bɛna boli min yɛrɛ kan kosɛbɛ o de ye farikolo ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ o ye laɲini ye min bɛ ɲini adamaden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kɛnɛya sabati o kama farikolo ɲɛnajɛ jɛkuluba dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o ye joliba atiti club ye ni dakurubalen na n'an ko a ma ko joliba asi ni ye dolaci tɔnba ye min lakodɔnnen don anw ka jamana kɔnɔ farafinna hakaza ka se diɲɛ fantɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni tɔn jɛkuluba in a jɔyɔrɔ jumɛn bɛ jamana ka ɲɛtaa la jamana ka sɔrɔ la jamana ka yiriwa la a bila a sen kan ka na bila bi la mun sera ka k'a fɛ a sera ka mun kɛ maliden ye a sera ka mun kɛ walima jɔyɔrɔ jumɛn sera ka yala jamana kɔnɔna na bi o bɛna kɛ an ka faso jɔkɛnɛ jɛmukan ye wulikajɔ kɛra an fɛ ka se ka na nin dolanci tɔn jɛkuluba in a kanubaw a lafasabaw ni an b'a fɔ ma nazarakan na ko supporters o ɲɛmaaba Haruna Vie Jallow ka se ka na baro sigi kɛ ni ale ye joliba atiti club ale yɛrɛ nana la cogo jumɛn na a ka baaraw kɛra mun ye tɔn jɛkulu yɛrɛ kunna ka na se bi ma baro jɛmukan kun filanan na masalaw bɛna boli fɛn min kan o de ye jɛkulu yɛrɛ a jɔyɔrɔ ye mun ye anw ka jamana kɔnɔna na a sigi sen kan ka na se sisan ma i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri minnu bilara sen kan a jɛkulu in fɛ da bɛna don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔgɔlen don ɲɛta tv la nin waati in na yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di président ma n'o ye Haruna Vie Jallow ye a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta tv filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma Haruna salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ an bɛ Ala ta. Baasi t'i la? Alhamdulillah je merci. Ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo i ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin télé ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. Inchallah d'abord k'i fo k'i ka cameraman fo i barakaɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen télé so ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ani barakaɲɔgɔn bɛɛ ani télé lajɛbaga bɛɛ lajɛlen n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen wulada in na Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amin ya rabbi. Merci bien. An bɛ i yɛrɛ fo Haruna Vie Jallow ka joliba kanubaw ka Mali farikolo ɲɛnajɛ matarafabaw ka a ma bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an ka jamana kɔnɔ ka i fo e min sɔnna ka an bisimila bi ani ka se ka na masala joliba atiti club yɛrɛ kan ka tila ka kuma Mali yɛrɛ ndolaci a bɛɛ lajɛlen kan an bɛ o foli n'o bonyamasegin ka kɛ ka taa yɔrɔ ayiwa bamananw bɛ kuma dɔ fɔ an ka jamana kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ u b'a fɔ maa lakale ma i yɛrɛ da nka tuma dɔ la ni m'i yɛrɛ ko fɔ i dɔɔnin ka gɛlɛn maaw fɛ n'i ko Haruna Vie Jallow i bɛ se k'i yɛrɛ ko f'an ɲɛna wa an ka se ka faamuyali dɔ sɔrɔ. Bon d'abord n b'i fo Haruna Vie Jallow n bɛ se ka yɛrɛ fɔ dɔ n bɛ se ka dɔ fɔ n yɛrɛ la
ne tɔgɔ de Aruna Diallo vieux parce que n fa fatɔma de donc n bɛ wele vieux de so donc n ye sotiba kɛ n ye denmisɛnniya kɛ ka bɔ n tan kɛ o tun bɛ wele vieux Diallo donc n nana jeliba kɔnɔna la Aruna vieux Diallo in farala ok donc ne bangina le 1er janvier 66 donc n y'an ka du denkɛ fɔlɔ de alhamdulilayi n ye furu kɛ donc denkɛ saba bɛ n bolo donc je suis promoteur immobilier donc agence tɔgɔ n kɛlen ka tɔgɔ da n dɔgɔmuso la min tun dalen don ne kan n'o banna ala ka ɲinɛ a la o tɔgɔ ye ko Amina Rabi Kadiatu Diallo mais an tun b'a wele so Dusu donc agence tɔgɔ ye Dusu immobilière voilà donc agence ɲɛmaaba ye awɔ wa tɛ taa fɔ ɲɛmɔgɔba de donc ne yɛrɛ agence tigi ye donc agence bɛ Kurusumatra kɔnɔ Dibida ninnu na voilà donc je suis le président des supporters de Joliba o fana nana 2015 mais bien avant j'étais au Joliba et porte-parole de Joliba depuis 96 pour passer 2012 mois je m'étais retiré un peu donc 2015 volé carrément donc non et puis j'ai été nommé président des supporters de Joliba ni donna ci tɔnba min filɛ nin ye sɔni an bɛna kuma a yɛrɛ kan i ka se k'i da don a la ka fɛsɛfɛsɛli k'an ye nka yan'o cɛ e ye nin kanu cogo di ka kɛ a lafasababa ye ka kɛ a kanuba ye fo ka n'i yɛrɛ sɔrɔ a kanubaw ni a lafasabaw yɛrɛ ka jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔya la o sera ka kɛ cogo di Aruna Vieux Diallo oui o ka nɔgɔn i b'a dɔn ne nana Joliba la ni ko ko nana cogo min na a bɛ gɛlɛya nka a ka gɛlɛn dɔɔni mais a bɛ se ka ɲɛfɔ ne tun bɛ Lafiyabugu de donc on a quitté Fana où mon père servait là-bas donc an yɛlɛmana Lafiyabugu an nalen Bamakɔ yan an tun bɛ Lafiyabugu mairie filɛ carré min kɔnɔna la sisan donc n'i y'a jateminɛ nɔgɔ la équipe dɔ tun bɛ nɔgɔ la ko Jean d'Arc donc mɔgɔ min ye équipe in sigi sen kan a tun sadisiba de tun don a tɔgɔ tun ye ko Kaldu n t'a kibaruya dɔn bilen an tun na ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba in bon an ka mɔgɔkɔrɔba tun don san kalo 12 fini jama de tun b'a la depuis cette époque là c'était dans les années 74 15 16 donc moi j'étais le vice-capitaine de l'équipe donc kamalen kelen tun bɛ yen nɔ ko Alassane Mayiga o de tun y'an ka disi ye ale ni ne fila dɔrɔn de tun bɛ Joliba la donc équipe tɔ bɛɛ tun bɛ stade la il y avait quelques-uns qui minnu tun bɛ Joliba mais a sera k'olu nɛgɛ ka na n'u ye mais a ma se ne ni Alassane de la Alassane Mayiga ale tun ye kɔrɔbɔrɔ ye donc i b'a dɔn an ni stade terrain de fana tun ka surun stade bɛ entraînement kun kɛ à l'époque an bɛna stade de kun lajɛ entraînement na n'an nana cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ wala il y avait un vieux je pense u ka yafa n ma a bolo kelen kun tigɛlen don mais a tun bɛ stade dɔn kosɛbɛ donc il parlait de l'histoire du stade o n bɛ se k'a fɔ o ye an ka mɔgɔ dɔw fana sama ka fɛn na mais avec tout ça vraiment je suis resté Joliba depuis o waati la fo ka n'a kɛ ka taa sɔrɔ n bamuso ala ka hinɛ a la o fantini o lamɔna min bolo o tun ye douanier de ye comptable de la douane ye il logeait à l'hippodrome paix à son âme aussi donc Boubacar Traoré papa ale fana tun ye Joliba de ye ale ni cɛkɔrɔba ninnu tun ye teri ye donc u ye jɛ kɛ donc n'ale nana à l'époque minnu tɛ se ka kɛ sa o tun bɛ kɛ o waati la quoi ne tun kɛlen don ka sɛbɛn an ka ɲɛgɛn koko la vive Joliba donc équipe tɔ bɛ n b'a saba bɛɛ la a ba ni équipe a ba ni équipe n'a nana donc il était content il me disait tout ça i bɛ Joliba de la donc il me faisait des cadeaux ne ka Joliba ko daminɛ ten tɔ et depuis an san tan ni kelen san tan ka taa se san tan ni naani ma an tun bɛ taa terrain na ne bɛ k'an sigi ka garage de lajɛ san ko yala an tun bɛ don ni garage de fɛ yan puis an tun bɛ don garage fɛ ne bɛ k'a lajɛ a ka dɔgɔn quoi est-ce que an tun bɛ se ka don ne fɛ réellement donc i n'a ko donneur kɔfɛla ninnu an bɛ na polisiw jɔlen bɛ yen nɔ i bɛ warisɛn bila ka bin donc u b'a fɔ k'i ka boli ka don donc ni surveillant taara ɲɛfɛ quoi donc c'est comme ça qu'on avait accès au stade mais tiɲɛ yɛrɛ la n ka levier n ka balontan tun man di n ka levier ye n ka balontan tun man di n ka levier ye fiyewu ah ouais ballon kanuba tɛ je me souviens an bɔra Lafiyabugu an yɛlɛmana Sotiba donc an ye tournoi dɔ kɛ Bougassoumoula, moi j'ai été le meilleur joueur. Mais on ne peut jouer à boîte là où on va faire jouer ni wolo seben. A te kune na kanga wolo seben où on va faire a te kune équipe Bougassila kata kata fait. Bec mbado bon temps mandai. Donc intergado Fabien, no tra donne la kata baroque no. C'est ko vraiment ko Vieux, je suis très content de toi. Non, je suis très fier de ko Mungera. Non, il a été nommé l'autre jour meilleur joueur du tournoi. Tu as vu, c'était un peu comme ça quoi. Donc bon temps on mandai. Mais Bibina
a kumana mɔgɔ dɔ ye n'o ye an ka du numukɛ ye k'a dɛsɛra na fɛn kelen min na o ye balontan de ye donc k'a bɛ dugawu de kɛ n ye sisan mais ni jeliba bɛ jouer bi sisan n'a taara misiri la a taatɔ misiri la a bɛ ɲininkali kɛ a bɛ kɔmɛ n'a nana ka misiri la a bɛ kɔmɛ donc a yɛrɛ kɛra jeli se ye bi fo ne yɛrɛ ka siran a ko ɲɛ donc alhamdulilah Dieu merci voilà un peu ne ka jeliba ko ye min ye voilà c'est ça donc j'ai toujours dit amina rabi j'ai toujours dit que bon a kun ka di ne ka jouer jeliba la de n ma se ka jouer jeliba la mais don la ne bɛ kɛ jeliba ɲɛmɔgɔ ye. Donc depuis vraiment lycée nous faisons j'ai toujours pensé à ça. Alhamdulillah. Dieu merci. Alhamdulillah. Donc il n'a togo sisan hakila famiyali sɔrɔlo la. Nga e nana club ina ni club bayde Joliba Attitude Club. Ni yo fɔ Attitude Club o ye nazarakan ye. Ka Joliba yɛrɛ ko fɔ filɛlikɛlaw ye nin waati in na. E bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ? C'est ça. Donc nana effectivement comme j'ai dit que nana me do Joliba ɲɛmɔgɔya la. Quand je suis venu c'était en 96. Donc quand je suis venu éjecter ni Sori Keita de mais ɲɛmɔgɔya la président du supporter la. Donc min assemblée générale là comme tous les autres ni kuma bɛ fɛ don min na n bɛ kuma. Bon n ka kuma kun ka di mɔgɔ ye. N ka analyse kun ka di mɔgɔ ye donc vraiment aussi bien ɲɛmɔgɔ ni supporter tɔw. Don dɔ yɛrɛ la ni assemblée la ni ma na u bɛ ɲininkali kɛ ne nana fɛnɛ ne ma kuma ko n ma kuma n ko non don bɛɛ tɛ kuma ye. Don min na ni n kan ka kuma n bɛ kuma o de la. Il est même arrivé des moments où ne ye n da don classement na. Ka proposition kɛ parce que je connaissais beaucoup l'équipe mon équipe la don o la fait donc je savais Niger bɛ se ka nin kɛwale kɛ donc mes suggestions ont pu passer en ce temps donc alhamdulillah donc fo ka taa kɛ ɲɛmɔgɔ ko ne ka gɛrɛ o la donc u ye Jakite ninnu ye n wele n bɛ se k'a fɔ n ye Jakite ninnu ka lamɔdenw ye donc je pense tout simplement o ye dɔ fara n ka yɛlɛnni kan ka taa n bɛ Ala fo k'Ala barikada k'u fo kɛnɛ in kan donc comme vous l'avez dit Joliba ye n'i bɛ tɔn min fɛnɛ ɲɛmɔgɔya la quand je fais le tour des supporters des comités de supporters n b'o de kuma f'u ye f'i ka tɔn dɔn parce que en Chine a cogo tɛ kelen tɔn kɔnɔna la dɔ bɛ na tɔn in na parce que a ye wef ni bilenman de don dɔ bɛ na ale bɛ tɔn ye waati min na o kuma sɔrɔ équipe bɛ gagner ka tugu ɲɔgɔn kɔ joueur dɔ tɔgɔ b'a to n'a bɛ gagner dɔ bɛ to i ka buguda la parce que nin tɔgɔ de bɛ fɔ kuma o kuma donc i bɛ tɔn kanu dɔ b'a kɔnɔ a fa fɛ dɔ b'a kɔnɔ a kɔrɔkɛ fɛ dɔ b'a kɔnɔ a jatigikɛ fɛ a na min fɛ ainsi de suite donc mɔgɔ nacogo ka ca donc Joliba ye club min ye équipe tun bɛ yan nɔ bien avant l'indépendance foyer indépendance mata donc il y avait le foyer du Soudan au kun autochtone ta c'est-à-dire Bamako sigibagaw ye dugulenw de kun ka équipe ye donc Janda kun bɛ o kun ye tubabu fɛn chrétien ka club de puis a Real fɛnɛ kun bɛ yen ale kun voilà c'est toi Moriw ka fɛn donc il y a Real fɛnɛ tɔgɔ kun bɛ Real fɛnɛ na donc hakili tɛ tɔgɔ in na kosɛbɛ sur place donc vous avez vu donc maintenant mais 60 na a fɔra ko k'a essayer ka équipe fara ɲɔgɔn kan pour que état bɛ se ka dɛmɛ don a ko la ni fɛn ninnu kan Soudan France foyer du Soudan ye o de ye équipe kɔrɔba ye je pense que 1946 de bɛ fɔ a ko la a sigi kuma la ne ma fili donc o ni équipe dɔ tun bɛ Bamako yan nɔ à l'époque ko lycéens de tun don ni Karunga président Joliba président Karunga tun b'a équipe in na donc a équipe de tɔgɔ ko Africa Sport de Bamako donc o équipe fila de fara ɲɔgɔn kan ko tɔgɔ ɲini yɔrɔ la Karunga ye min fɔ an ye voilà tɔgɔ in donc maintenant ko équipe fila fara ɲɔgɔn kan sa ka tɔgɔ ɲini ka d'a la donc tɔgɔ ɲini yɔrɔ in na tɔgɔ caman fɔra a ko an ma ko filanin dɔ tun bɛ baara kɛ INPS la qui doit être guinéen d'origine donc o de ye proposition kɛ ko sɔnni a ka tɔgɔ ɲini yɔrɔ jan an tɛ tɔgɔ da ba in na wa fleuve Niger ni ba min filɛ ka Joliba tɛ voilà c'est ça très bien kosɛbɛ fo Niger voilà c'est ça donc ko a tɔgɔ ka d'a la jama jɛra n'o ye ko n'a tɔgɔ ko c'est vrai k'a n'a tɔgɔ da na ko tɔgɔ in tɛ tunu bilen ko tant que ba in bɛ woyo kɔni Joliba tɔgɔ fɛnɛ bɛ taa de wala de ka taa fɛ Joliba tɔgɔ dalen de don fleuve Niger nin na donc o tɔgɔ taara o cogo la donc Joliba ye couleur min ta donni kama o de ye vert jaune et rouge donc vert je vais dire rouge vert et jaune donc o couleur saba de ye Joliba ka couleur ye mais min matarafa kosɛbɛ o ye bilenman de ye kosɔn an dɔn n'o ye filanan ye vert ye donc sabanan ye nɛgɛmugu ye ni Ala sɔnna donc Joliba sigira a ɲɛmaa fɔlɔ kɛra maa jumɛn ye a waati la tout à fait Joliba sigira a ɲɛmaa fɔlɔ kɛra Cɛba Kulibali donc ale ka du filɛ Tomikɔrɔbugu donc a fa Tomikɔrɔbugu awɔ donc ale kɛra président ye bon ale kɔfɛ Karunga tun bɛ balontan na Faransi a seginna ka na donc a ye entraîneuriya kɛ entraîneuriya in kɔnɔna la sa comment dirais-je
cɛba bɔlen a la u ye ɲinini kɛ u ko ko Karunga ka bɔ entraîneur la sanga président ya ta donc Karunga safulay a kɛlen kɔ tout petit de kɛra président tout petit pardon Abla Traoré tout petit o sigira mais o ye san damadɔ dɔrɔn de kɛ et que Karunga nana donc u ye Karunga kɛ président ye sisan donc ni ma fili Karunga ye nin mɛnna la kosɛbɛ Karunga ye san 27 kala maamu ɲɔgɔn ayi mɔgɔ ɲɔgɔn kɛ donc Karunga Keita Yara a bɛ France bi traitement na mais a bɛ Joliba Nouvelle kalama toujours il parle toujours de Joliba an ka ɲina fɛn si ma tɛmɛ a kan donc alhamdulillah hali a bɛ kumakanw bila ka na a b'an soutenir an gagné fana a ye équipe félicité donc an bɛ dugawu k'a Haruna Fisi Jallow ni min ka kuma tigɛ ni ye Joliba Attitude Club ta k'a lajɛ bi u ka dolancilaw u bɛ dege yɔrɔ min na hakili la aw dagayɔrɔ yɛrɛ o ye Hɛrɛma kɔnɔ ye nka yanni aw ka taa Hɛrɛma kɔnɔ aw tun bɛ yɔrɔ jumɛn na Joliba tun bɛ yɔrɔ jumɛn na Joliba ye entraînement kɛ fɔlɔ Tomukɔrɔbugu o ye Tomukɔrɔbugu Joliba ye entraînement kɛ Rayidaw bɛɛ la ka tɛmɛ donc Joliba tila ka taa entraînement kɛ zone industrielle la donc des zones industrielles maintenant terrain dira clubw ma donc an ye min mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw da bɛɛ banna yɔrɔ in na k'a bɛ bada de la a bɛ fala de kɔnɔ fala tɛ jisigi wɛrɛ ye wa donc an tɛ taa yen donc le Joliba tɔw kɛlen k'u ta dɛ donc Joliba de ta dira ma ten donc an ye yɔrɔ in minɛ mais yɔrɔ in kɛra yɔrɔ nafamaba ye o bolo bi baara kɛra la vraiment baara kɛra la mɔgɔw bɛ yen minnu ye u bolo don équipe kɔrɔ kosɛbɛ ka Karunga dɛmɛ a ko la n'u ka wari n'u ka nafolo n'u ka matériel bi vraiment c'est le lieu de les saluer donc a ye mɔgɔ caman tɔgɔ fɔ an ye minnu ye dɛmɛ k'a ko la a ye yɔrɔ président comment dirais-je je vais dire a ye maaw ninnu tɔgɔ fɔ olu ye fɛn k'a la Bayiba Kuma qui est le président de Bakarijan olu bɛɛ de baara k'a la dɛmɛ k'a la ani fɛn Cheikhna Traoré Kolo ala ka ɲinɛ a la olu bɛɛ de baara kɛ ko in na donc mɔgɔ caman y'i bolo don baara la donc a bɔ falaya la bi ka kɛ yɔrɔ ɲuman ye bi yɔrɔ min ni bɛɛ kɛlen don ka kanu tout à fait dɔw bɛ benn chargement ta ka na n'a ye ka na di dɔw bɛ ciment de di ka na dɔw bɛ wari de di ko ka baara kɛ plus les supporters minnu fana y'u ka dulokiw manches kuru ka fini samara senda kuru ka taa baara kɛ donc vraiment ni an b'a kɛnɛ kan bi donc mɔgɔw tɛmɛna minnu ye baara k'a ko la kosɛbɛ fo ka taa hôtel jɔ donc ka a yira k'a ko bada min ni bɛɛ banna la an bɛ se k'a profiter donc hôtel ni bi alhamdulillah a bɛ wari ladon donc don nataw la je pense que a nafa bɛ bonya Joliba ma kosɛbɛ ka tɛmɛ kan inchallah ayiwa Joliba Attitude Club hakili la n'i y'o ko fɔ dɔrɔn farikolo ɲɛnajɛ caman de bɛ k'o jɛkulu kɔnɔna na ntolanci dɔrɔn tɛ oui comme on le dit le Joliba est un club omnisport omnisport ça veut dire fɛn caman bɛ k'a kɔnɔna la basket bɛ k'a kɔnɔna la donc comment dirais-je athlétisme bɛ k'a kɔnɔna la volley ninnu tun bɛ k'a kɔnɔna mais volley ko ninnu nɔgɔyara boxe yɛrɛ bɛɛ kɛra Joliba ko kɔnɔna la ka tɛmɛ i y'a faamu donc bi bi in na kɔni min matarafalen don kosɛbɛ o ye football ani basket ani athlétisme donc o saba kɔni bɛ ka k'a kɛcogo la an ye rugby fana kɛ waati dɔ la mais a ma taa ɲɛfɛ puisque a ma développé kosɛbɛ Mali la yan sinon an tun ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ o fana na bon sisan football féminin o de fana créé ya ɲina ni Ala sɔnna aw sen donn'o fana baara la an donn'o fana baara la donc baara bɛ ka daminɛ fana Joliba n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Joliba bɔra sisan ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'o ye championnat ye ka wuli k'i jɔ n'o saraba ye Coupe Mali fana ka wuli k'i jɔ n'o saraba ye dolaci dɔnbaw ni nanzarakan fɔbaw b'a fɔ cogo min na doublé hakili la Joliba tun famana ni masa dɛ Joliba kelen ka n'i sɔrɔ a ye mun k'e la Haruna Fisi Jallow e min ye supporteru ka ɲɛmaaba ye ok d'abord n'an b'a fɔ ko doublé o ye Coupe du Mali ni championnat ye mais Joliba la bi an b'a fɔ ko triplé parce que an ye Coupe de la Ligue fana ta donc ça veut dire coupe saba de dara ɲina an y'a Joliba y'a coupe saba bɛɛ ta Coupe de la Ligue de Privé da depuis san daminɛ o ye équipe k'u senna filɛ o ye Bamakɔ yan donc Joliba y'o pere ta donc k'a sɔrɔ a Coupe du Mali ta ka sɔrɔ a championnat fana ta n'i y'a jateminɛ nin baara nin daminɛna a mɛnna ne yɛrɛ kɛra supporter ka ɲɛmɔgɔ ye en 2015 donc président Ɲamele ko n b'a fɔ kɛnɛ kan yan nɔ ale de ka danaya dara n kan mɔgɔ caman président ba Tijani Meja Ɲamele donc k'a fɔ kɛnɛ in kan ale de mɔgɔ caman wulila ka s'a ma n terikɛ Kalu yɛrɛ sigilen bɛ yan nɔ la donc o ni Dukuri ye ani journalistes u bɛɛ wulila ka s'a ma Yuba ninnu ko
ka ne kɛ président des supporters ye. Donc à l'époque il y a comme banu bolo kosɛbɛ u ye ko bɛɛ kɛ parce que moi j'ai dit tout simplement non a ka ɲi n tɛ fɛ ka don o sira fɛ n bɛ se ka ɲɛmɔgɔ wɛrɛ kɛ min tɛ président supporter ye mais olu bɛɛ ko i bɛ k'a ye parce que a ka ca Ala fɛ e bɛna se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. J'ai dit n'aw bɛɛ hakilinaw ye ça veut dire k'aw bɛɛ pɛrɛn don ka n dɛmɛ donc ça veut dire tout simplement que je vais le faire tɔn in yɛrɛ kanu kama. Donc o taara Ɲamele ko u taara kuma fɔ Ɲamele ma girin ka da kuma kan. A ko ko a b'a ka investigation kɛ a yɛrɛ b'a ka jateminɛw kɛ a bɛ ɲininkali kɛ kɛrɛfɛ ni mɔgɔ ma sɔrɔ min fɛnɛ fɔra ye fɛn ko k'a ka ɲininkaliw bɛɛ kɔfɛ a ka enquête kɔfɛ bɛɛ ko ne nin kɛra ye vraiment a bɛ nɔgɔya baara bɛ nɔgɔya parce que an bɛna waati min na a kun chauffelen don so in kɔnɔna la a kun chauffelen don il faut de connaître an ye ɲɛmɔgɔya ta tasuma la donc a donni kama n'a ye ne nommé a ye kumakan 2 de fɔ ne ye min tora n kɔnɔ. A ko Aruna jama bɛɛ fɔlen kɔfɛ mɔgɔ min sera a ma o ni n ka enquête kɔfɛ donc n ye kɛ président des supporters ye mais n tun ye poste wɛrɛ ŋaniya ni ye min t'o ye parce que ne tun fɛ i ka ɲi yen nɔ ka tɛmɛ fɛn donc u ko e de bɛ se ka nin ko in kɛ mais n'i y'a mɛn ko club populaire fɛnɛ o ye jamakulu de ye donc ni jamakulu mɔgɔ sɔrɔla min bɛ se ka jamakulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baara bɛ nɔgɔya ko caman fɛnɛ bɛ nɔgɔya surtout tɔn in bɛ cogo min na ko donc n bɛ ɲɛmɔgɔya in d'i ma i k'i jija i ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'i jija i kana mɔgɔ gɛn. Je pense que a donné une catastrophe bima. Non seulement menga président d'honneur pour nous et mon nene Jackie. A barata a permis à Kagara ko so episode souffert barade mais Alicine en avait baraka no fait. Pour que ana ñu rencontrer kata contrôle nous a fait que ambe baraka na 5h je vais dire 7h du matin. Puis ça allait là qui dadi puis ça avait soulevé que barala aéroport là. Il y a femme mais ali bien à disposition là vraiment ka faut kenenga. A ko ma ko an t'an bolo bila foyi la an ka kuranɛ kalan kɛ ka bɛn kɛ comment dirais-je ka ala deli min bɛna ni bɛn ye tɔn in kɔnɔ min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ka se ka fɛn kɛ an y'o kɛ ka tila ka assemblée générale ba kɛ une assemblée générale an y'a fɔ assemblée générale de réconciliation et de salubrité a don an yɛrɛ makɔnɔ bɛɛ furan k'a bɛɛ fɛn ka jama ka bɔ ka misi faga ka tila ka fɛn ne ka discours kɛ ka yafa ɲini supporter bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mɔgɔ min ni ko sera a ma dɔgɔyama sera a ma ou bien a dila ka jeliba dila ka ko dɔ kala jeliba mais ɲɛmɔgɔ dila ka kalo bɛ joueur dila o supporter donc bɛɛ ka yafa ala ni tɔn yɛrɛ kanu kama je présentais ces excuses là donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bon Dieu merci bɛɛ tun bɛ kɛnɛ k'a don min b'a fɔ ko min bɛ kɛlɛ la min tɛ kɛlɛ la bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛ tun ko vraiment ko vraiment ni an taalen ko ɲuman sira kan mais kɔfɛ dɔw tilala ka bɔ tuguni bon o tɛ ban association na o tɛ ban la mais o t'u bɔ tɔndenya fɛnɛ na mais je pense tout simplement que don nataw la san nataw la donc on a vu que d'autres ont compris que juguya t'an fan fɛ donc n'i y'a jateminɛ kuma caman fɔra an ka idée sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ joliba terrain kun ye RMA kɔnɔ de karon yɛrɛ fɛ a y'a tɔgɔ da o de la mais an ye karon yɛrɛ de kɛ joliba RMA kɔnɔ tɔgɔ ye donc a ye complexe sportif karon a Keita o bonyana mɔgɔ caman kun sigilen to yen an ye sɔrɔ min kɛ ɲinan n'o ye coupe ni trophée ye mɔgɔ ka dɔgɔ an ma se mɔgɔ min ma mɔgɔ kɔrɔ ka dɔgɔ an ma se mɔgɔ kɔrɔ ma hali maa minnu tun kɔdɔnnen don mɔgɔ minnu tun kɔdɔnnen don ɲinan tun bɛ ɲini ka kɛ mɔgɔ minnu kɔ je prends un exemple an taara cɛkɔrɔba bɔ o ka famille la bɛɛ b'a dɔn cɛkɔrɔba ye min kɛ joliba ko la voilà c'est ça balontan na a y'a yɛrɛ di joliba ko la kɔni a kun tɛ se foyi bila o ɲɛ donc an taara a muso vraiment ala ka ɲa cɛkɔrɔba la donc a muso ye min sɔrɔ k'a fɔ a ye ko ko n tɛ se ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ a ye ko san 40 kɔfɛ hali bi hakili bɛ ne cɛ la an ko an hakili b'a la wa hakili tɛ bɔ a ka fo ka diɲɛ wuli donc vraiment ka muso fo tɛnɛma donc vraiment n'a ka denbaya Mohamed a denkɛ Mohamed n'an taara u bɛɛ sɔrɔ donc vraiment bonya de don o n'a ɲɔgɔnna caman championnat ni ligue ni kujumali a sɔrɔla gɛlɛya kɔnɔna na dɛ siga foyi t'o la siga foyi comme vous l'avez dit an mɛnna an tun ma fɛn sɔrɔ parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ y'a kɛ ni kuma ye parce que ni kungo fɔbaga ye mɔgɔ min t'i fɛ a ko ka gɛlɛn donc u nana kɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko sugu dɔ ça veut dire dɔw yɛrɛ ko k'an garisɛgɛ man di dɔw ko comment dirais-je an tɛ baarakɛla ye kuma caman caman mais ala b'a dɔn an bɛ baara kun kɛla mais san an ye 95 2015 ni bontan daminɛna ni an kɛra ɲɛmɔgɔ ye an championnat ma laban an bɔra la donc 16 ainsi de suite bontan kun tɛ kɛ ka ban an bɛ se ka ko ɲinan de championnat taa n'a ɲɛma k'a daminɛ fo ka taa ban k'a daminɛ journée fɔlɔ la fo journée laban a ka kɛ poule unique fɛnɛ ye bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ
Voilà, c'est ça. C'est pourquoi on a dit, si né à Fora en 78, que c'était la Coupe de la Vérité, parce qu'à Fora, que Tchekoro Minena, que Tchekoro Baton Djolo avait gagné. À la influence de Morocco, à la influence de Adrouka. Donc, au Coupe de la Vérité, Djolo Ada. Djolo va faire ce qu'on a, en fait, une saison de la vérité. Montrons que on est mis et qu'on est bien. On est barakano de Roland Sokono. La tâche est résultat. Donc, on y a un très de Djoma, quand on a un campo, quand on a de baraké, quand on a un coup de à faire quand on fait ça. Mais au sang, on sait qu'il faut sans douleur, c'est sans volume la maintenir plein de bonheur. En de la phase de poule, la coupe qu'a flashé un fladé. Club Shimado, phase de poule là. Donc, en donnant chien fladé, à chien, quelqu'un est bel à 1 million qui m'a fladé. Ni bien de championnat, un champion, Coupe du Mali, valeur, million de temps. Championnat, million de mois. Oui, il y a un donc, en boule d'avoir donc, ça veut dire que Barakera, mais mon âme, on t'a sur un là, Bayo, Kofena, les moun me bon temps qu'on a la moun bon temps million qu'on a bas qu'on a. Mania Fonga, à la Tadomena. Nous, qu'on a moi, c'est tout là. Je pense qu'au décès là. On m'a découragé, on est Baraké, on s'est accroché. Nous, dans mon discours, nous avons fait que démissionné. Ni Djolo avec champion et Samina. Au cas où ce soit l'État, la Beba Foko a wani les champions. Donc, au don de cela, faut en gros dire, enfin, qu'on écarte de l'année toje. Sinon, quand on est toje, qu'il quand on est champion, avec tout le monde, il y a un tien, il y a un tien. Aruna Vijalo, n'est pas famille ça. Joliba Attitude Club, à Kena Ningonabi. Alhamdulillah. Joliba Béala Tanu, Abala Barkada. Nous, les filles, sans Joli, Joliba Club Badi. Joliba sans Wolon la Kama Fosso. Ça dit, nous avons fait un titre sur ce qu'on a là. Non, voilà, soit tu sais, tu crois. Mais quand il y a que soit tu veux croire que tu sais, on a d'amener tout un encore fait. C'est qu'on y avait fait là. Dans à Koubé, où il y avait Baranola, où il y a donc un cours de bonne couille. Où il y a donc fait un coup à ton donc c'est pourquoi cette année, en gagnant haut la main tous les trophées de la saison, à ma en contenant, mais en tewaso. Ne be se ka fo ni sojara ne be ni soja ko fla de ke ibe jamakulu nyefola nyefe jamakulu bela jele ye to ton kan bagade donc no nyemuga dirima ni olu ni sojara ibe ni soja ko fla de ke ibe ni soja en tant que service ibe ni soja parce que il ga ton de on fait ben ni soja parce que faire cela kaduma donc la kadam le président la vice président donc maître Bassali le premier vice président et Jega deuxième vice président le secrétaire général Moro Aba Segoula donc Yeli qui est le trésorier sur Fouré Moula tous les jours comment ce que femme donc on est le bureau qui vraiment il faut le reconnaître kadam n'a premier vice président Marega et Lamine Kamenso Kalou Sempara Yuba Sissé Dougouré donc on a top bella géré Ousmane Traoré donc un bel barala sunitli donc je pense que les résultats est ka bella géré fou ka jelwa kan ba bella géré fou ni ka jelwa balkana na la son Aruna Diallo Joliba Attitude Club ire a foto comme na indépendance ta wati ni to la chitonye kata se to la chiton Roma munu sikira nga jamana konnana onga Joliba Attitude Club asigi ni biche ayina fanya jamana konnana wa ni ala sonama baro takuflana na ambe signkana ikaseke inendo la ka fesel keni na la sona ntuma fera mi fo ni permettre qu'on faut ikanga to fo donc je vais dire tout simplement ambe dominer copie Joliba ya ka championnat mugan samana l'état au record donc atla ka coup de mal là on y mugan soro on y mugan l'état donc faut faire ko jumali mugan championnat mugan ani sabay na la sona ni ala sonama ambe signkana baro takuflana na kasekana wala like masala to inshallah Mbalimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera Baramuso macaroni bɔra macaroni qualité ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa bɛ bugun Baramuso macaroni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle macaroni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitini ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadonaw bɛɛ bɛ girin macaroni kelen mun nɔfɛ ale de don Baramuso macaroni Baramuso itayi ka ko ye foli ani tanni ko lase o kelengena bɛɛ lajɛlenmani waati na amunu ni aw sɔgɔlen do a bɛ ka jɛmu kan filɛ ni waati na teleɲɛta jabarani so sanfɛ ni an ko a ma faso jɔ kɛnɛ ma welele walima maa min bɛ yen nɔ ni anw ye wuli ka jɔ kɛ ka na ale yɔrɔ bi o de ntolaci jɛkuluba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma Joliba Attitude Club o kanubaw a lafasabaw o jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba ni an ko a ma supporter o ɲɛmaaba Aruna Diallo an n'ale de bɛ baro la bi
baro min ni a fanba a bolila Joliba Athletic Club yɛrɛ ale yɛrɛ sɔrɔ a la cogo di ka taa se Joliba yɛrɛ ka tariki ka bɔ san 1960 la ka na se fo bi ma masala fanba bolila ka baro kun fɔlɔ la baro kun filanan min na boli min ka sisan o de Joliba Athletic Club min ni an filɛ ka a kɔrɔfɔ a ka kisaw fɔ a sigi ni bi cɛ a ye fɛn ɲa Mali farikolo ɲɛnajɛ ye wa e bɛ se k'o sɛmɛntiya ni wa Aruna Jija. Oui, mais c'est qu'à fond que Joliba fait un bar de Niamali farikolo ɲɛnajɛ ye. Balontan ye fɛn dɔ comme je l'ai dit ne ye Joliba ta k'a lajɛ Joliba ye finalu tan ka tɛmɛ demi finalu la fɛnɛ ka final ɲagaminw donna la mun y'a bali ka final sɔrɔ o kɛra Coupe d'Afrique kɔnɔna la donc kɔfɛ Joliba ye baara di balontanna camanba de ma. Mali balontanna camanba o ye depuis les années san daminɛw la quoi donc caman ka baara sɔrɔli bɔra o de sababu la donc caman ɲɛmɔgɔ balontanna kɔrɔ caman y'a fɔ an ye olu nana Bamako Joliba ko de kama donc olu ye baara fɛnɛ sɔrɔ Joliba ko de fɛnɛ la là c'est très important yɔrɔ waati la fɛnɛ coupe dɔ tun bɛ taa ko coupe corpo o tun ye baarakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ye baarakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ o coupe tan ni ko kunna i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko équipe tun bɛ comment dirais-je baarakɛyɔrɔ ninnu tun bɛ joueurs ta donc o coupe in ta a tun bɛ baarakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ caman ye baara sɔrɔ o fɛnɛ kɔnɔna la donc quand tu es meilleur et que tu es retenu i bɛ to équipe kɔnɔna caman ye Sonatam baara sɔrɔ o kɔnɔna la caman ye usine wɛrɛw baara sɔrɔ o kɔnɔna de fɛnɛ na tɛ Somiax ni fɛn ninnu caman bɛ ten tɔ donc ça veut dire que balontan bɛ a ye nafa dɔ don n'i y'a ta o la ka na se an ka année 90 ninnu na ka na se sisan ma an bɛ ni joueurs ye bɔli daminɛ ka taa kɔfɛ kosɛbɛ c'est a tun bɛ kɛ avant dɛ mais a ka caya kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ a kɛra o waati ninnu kɔnɔna ka na non Joliba ye joueur min na bɔ caman b'a kɛmɛ ni kɔ kan ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa kɔ kan ka taa i dahirimɛ ɲini balontan minnu vraiment u ka kabila yɛrɛ ye fɛn sɔrɔ a ko la ça il faut le connaître dahirimɛ sɔrɔ yɛrɛ tɛ bilen dɛ kabila yɛrɛ de ye fɛn sɔrɔ a ko la ça o ɲɔgɔnna caman ndolacila kɛmɛ n'a kun kan kɛmɛ n'a kun kan fɛ pour ne pas me prononcer trop caman b'a kɛmɛ kan yɛrɛ il faut le reconnaître donc caman bɔra k'a daminɛ minnu bɛ bɔ ka na arabu jamana la Algérie Maroc Égypte ka bɔ yen nɔ fo ka taa France Allemagne o ni dugu tɔw donc vraiment il faut savoir tout simplement que Joliba ye joueur labɔ Joliba ye joueur labɔ maa min Joliba Athletic Club kɛra sababu ye maa min y'a dahirimɛ sɔrɔ ntolanci ta sira fɛ o maa cayara kosɛbɛ a cayara kosɛbɛ o mɔgɔ cayara kosɛbɛ wa o mɔgɔ bɛ ka continuer hali fɛnɛ a ko bɛ senna hali sini hali ɲinan c'est sûr i bɛna mɛn ko joueur dɔw fɛnɛ bɔra Joliba kɔnɔna la an ye faamuyali dɔ kɛ fo an ni supporters bɛ bila ɲɔgɔn na cogo dɔ la waati dɔ la ils disent que an bɛ joueurs bila ka taa an bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min o de bɛ fɔ Mali tariku la a ka gɛlɛn an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka situation mɔgɔ caman bɛ jalaki ta ka bin Joliba Athletic Club kan ko aw y'o ye kabi joueur feere la ko hali joueurs tɛ kosɛbɛ ko dɔw yɛrɛ fitinin denmisɛnninama bɛ taa ko Joliba ma dabɔ dɔrɔn ka wariba ɲini ka bila a ka wagaden kɔnɔ o tɛ a ka di Joliba ye ka joueurs garder mais bi bi in na balontan sera yɔrɔ min ma denmisɛnnin depuis 118 denmisɛnnin bɛɛ n'a ka agent don fo 2 3 3 4 4 bɛɛ bɛɛ bolo donc kuma la a bɛ imposer Joliba kan de an b'an ban yɛrɛ kuma dɔ la non a tɛ taa n'o kɛra somɔgɔw bɛ don a la agent b'an contourner sisan ka joueur contourner ka taa a somɔgɔw fɛ yen ka taa wari yir'u la Joliba bɛ fɛ ka don i den ni hɛrɛ sɔrɔli cɛ nin de kan ka sɔrɔ a la bon i b'a sɔrɔ an jigi b'a kan ko den bɛ se ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nin ye a bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ nin fɛnɛ ye donc vraiment a bɛ kɛ sama-samani y'an ni ɲɔgɔn cɛ mais généralement on cède olu an y'o caman min fɛnɛ cédé a caman bɛ taa ka segin ka na a tɛ réussir mais laban in na n bɛ se ka kɔsanata ninnu dɔ ta joueur min y'an ka kuma yɛrɛ lamɛn kosɛbɛ o ye Dieng ye Alu Dieng n'a bɛ jouer Egypte bi vraiment Alu Dieng an ka foli ma c'est l'occasion pour me permettre k'a fɔ denmisɛnnin ladamulenba don ale de ko ale ni dɔw tun bɛ génération kelen na olu ye taa ni ka segin joli kɛ an ko a ma an y'a f'u bɛɛ kelen ye a ye to an kɔ ayi olu bɛ taa Alu ko k'ale b'an kɔ vraiment je pense que a bɔra du min kɔnɔ a bɔra du ladamu kɔnɔ o fɛnɛ sɔnna fɛnɛ ka mun donc Alu nana Alu ka contrat bɛ taa signer don min na contrat fɔlɔ bɛ taa signer don min na Algérie secrétaire général de taara a nɔfɛ o dara kan ka taa a taalen u ye min fɔ a ye k'u bɛ ɲagami don o la ka yɛlɛma don o la parce que Alu sera u senkɔrɔ yen nɔ Alu ko k'ale t'a signer tant que Joliba ta ma d'a ma min fɔra fɛnɛ fo ka di Joliba ma a ka jɔ a jɔyɔrɔ la donc ils étaient obligés de céder peut-être ni ye ɲɛta de sɔrɔ tantɔ Alu kan ka feere Europe de san mais voilà tout b'a nɔfɛ depuis san joli
a kun bɛ sɔnni a ka san 23 yɛrɛ sɔrɔ n'a kun feerela jeliba kun bɛ wari dɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni Turquie équipe baw kun b'a nɔfɛ mais i b'a dɔn Égypte bɛ wari dɔ bɔntana kojugu donc u ka joueurs bɔli ma nɔgɔ u ma kosɛbɛ voilà c'est ça ils préfèrent toujours k'u bugu farafina voilà u ka bɔntana bɔ man di kosɛbɛ donc u ma sɔn k'a dilan hali sisan équipe b'a nɔfɛ fan bɛɛ a ma se ka a kɔni ma labila fɔlɔ mais a kɛlen k'a mɛn ka bɔ ko an ye coup de Mali ta a y'a facɛ ci an ma ka 500 di ko k'a di a dɔgɔninw ma n'o ye bɔntanaw ye Ndolacila joliba ndolacila ko am se ka fɔ ten ndolacila kɔrɔ a ka hakili to tɔn na tout à fait tɔn ye walima tɔn ye sacré min kɛ tout à fait k'ale nin yɔrɔ in nin y'a la ko k'a di denmisɛnninw ma donc moi je pense que voilà c'est ça ni bɛɛ tun b'a kɛ ten a ka ca Ala fɛ an tun bɛ Ala tanu kosɛbɛ mais bɛɛ t'a hakili sɔrɔ sinon facɛ taara ka taa t'o d'a ma vraiment a kɛra bonyaba y'an ma donc an bɛ dugawu de kɛ cɛnin ye Ala ka dɛmɛ hali bi Ala ka kariya taa ɲɛ a ka mariage fɛnɛ na a nana ka bonya d'an kan ka na mariage papier d'an bɛɛ ma ko f'an ka kɛ mariage kɛnɛ kan donc a bɛnna an ka balontan don ye mais an ye mɔgɔ dɔ kɔni bila qui ont pu nous représenter donc o n'a ɲɔgɔnna caman donc balontan vraiment jeliba kɔnɔ an bɛ denmisɛnnin dɛmɛ de i ka fɛn sɔrɔ ni nana an b'i dɛmɛ fɛnɛ ni wariko bɛ jeliba Mali balontanko la wari t'a la kosɛbɛ mais an de fɛnɛ bɛ wari di ka tɛmɛ bɛɛ kan ah oui an ka saraka bon bɛɛ ta ye wa an ka wari fɛnɛ bɛ di fɛnɛ ni maa min ye garisɛgɛ sɔrɔ ka na joliba la i bɛ fɛ k'a fɔ k'i bɛ min sɔrɔ o la i t'a sɔrɔ Mali dolantitɔ tɔw la n b'o yamaruya di ma i bɛ balontana tɔw ɲininka min b'an fɛ yen min t'an fɛ yen bɛɛ b'a dɔn ko jeliba kɔnɔna la ko wari bɛ di an b'o sacrifice kɛ Mali bɛɛ o kɔni y'o fɔ wari bɛ di an ka prime fɛnɛ ka ca a bɛ di fɛnɛ a gɛlɛyara cogo min na an m'an ka joueur ka juru bɛɛ sara o kɔni na o tɛ se ka fɔ o bonya b'an kan alhamdulilayi n'an ye layidu min fɛnɛ ta an b'o layidu tɛmɛ an nan'o lamɔ sɔrɔ tɔn kɔnɔ an bɛ baara kɛ n'o de fɛnɛ n'aw ko ko ngo a bɛ to ngo in kan a b'aw dala kan a bɛ se ka sumaya layidu min taara ndolacila ye k'a fɔ na jouer an ka tɔn fɛ tout à fait o bɛ bɔ a sira fɛ o bɛ bɔ a sira fɛ a bɛ se ka sumaya ni gɛlɛya nana waati min na an bɛ kuma n'i ye fɛnɛ mais i ta tɛ to an fɛ an ka ala deli de mɔgɔ ta kana to an fɛ est-ce que an bɛ se ka fɛn o fɛn min fɛnɛ kɛ ka joueur bila condition na ka an ka entraîneur mana fɛn o fɛn min ɲini an fɛ an seko ye fɛn o fɛn min an b'a k'a la pour que joueur ka se ka bila condition na o kɔni o se b'an ye ala Haruna Afiye Diallo e ye jolibara supporteru ka ɲɛmaaba ye an y'a ye k'a fɔ competition africaine na tuma dɔ la Mali ndolaci tɔn sen bɛ fereke a kulon kuncɛyɔrɔw la o ye degunba ye min bɛ ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ndolaci ma ni maa ko k'i fɛla fɔ o la k'a fɔ competition africaine na an ka club u ka senna sumaya la e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la a degun ye mun ye o ko ka nɔgɔn kosɛbɛ bɛɛ ɲɛ b'a la fɛnɛ mais malheureusement a tɛ kɛ waleya oui balontan club ye fɛn dɔ ye anw fɛ Mali la yan nɔ nous sommes des amateurs on est football amateur de jouer, on n'est pas professionnel. On peut dire peut-être on est semi-professionnel, puisque ni Sarali be donner à Kola avec c'est la fois là. Mais le club a besoin d'aimer les cacailles. Ni a jaté na fo dier dolanti re mo de be na fo la bi. Valentin Malo, d'abord mal là nos sponsors sur Romandie. Et en bet démarcher li qu'il faut attendre 5 ans. Donc moi té au notion tout la ka Valentin wardu Valentana. Il est assez société au moins. En yɛrɛ kuma min sɔrɔ k'u bɛ siran impôt ko ni fɛnw ye donc u bɛ exposé o b'a gɛlɛya donc maintenant Mali football bɛ ka gérer ni mɔgɔ dirigeant poche kɔnɔ wari de ye o ye ko gɛlɛnba ye dɛ balontan ye wari dun fɛn de ye i mana wari dɔ sɔrɔ k'i content na cogo to i b'a ta de siga foyi t'a la an fɛ yen nɔ par exemple joli b'a la an bɛ transport d'engagement don o don la an ka transport bɛɛ daminɛ 7,000 ka taa se 8,000 9,000 ma ni sɔngɔ fila don 9,000 ni transport ye don o don o ni joueur ka ordonnance tɛ kelen ye ordonnance bɛ jigin cogo a bɛ jigin ten tɔ chaque entraînement ordonnance dɔ bɛ di i y'a faamuya donc il faut entretenir le terrain il faut faire l'internat ni joueur bɛ jouer don min na an fɛ yen nɔ ni joueur bɛ jouer don min na u bɛ tilelafana dun u bɛna ka tilelafana dun ka to ɲɔgɔn kan ka taa an b'o kɛ mun de kama n'a fɔra ko joueur bɛɛ ka bɔ a ka so ka taa terrain na ka taa an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ terrain na dɔ bɛna retard la ko dɔ bɛ se ka don dɔ ta jukɔrɔ donc depuis 11h 10h selon les matchs an ka joueur bɛ wele u bɛna yɛrɛma kɔnɔ donc tilelafana bɛ taa ka taa d'u ma o fana prix b'a dama i y'a faamuya dege karamɔgɔ minnu fana bɛ ta dege karamɔgɔ minnu fana ta olu n'aw ka nafolo ni fɛnw donc ça veut dire que wari jeli b'a ka fɛn kalo wari bɛ bɛn 6,6 ani kɔ
min bɛ dépense joueur sara entraîneur sara élément kɔnɔ entretien baara tɔ ordonnance fɛn donc ordonnance yɛrɛ t'o la non ça c'est o ye sara de million 6 ani kɔ san kalo o ye sara de donc n'an bɛ ordonnance mun sara don o don o ni nin fɛnɛ min bɛ kɛ joueur dɔ mana bana IRM ninnu bɛ taa 100 000 150 000 200 000 la san o ye ka joueur lajɛ n'a sɔrɔ fasa mun de y'a sɔrɔ ou bien fɛn o ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ kuma donc il faut faire tout ça. Donc on va dire que demain de kan ka don Mali dolanci tɔn ma. An ye mun y'o la Orange de sponsor de la fédération ye donc fédération de ye contrat signé Orange ye mais wari min dira o b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ mais min attribué don club la million 20 il y a jateminɛ donc club min ka sara dɔrɔn ye million 6 ni kɔ ye kalo la donc tu vois ça fait combien voilà donc an ni équipe bɛɛ fɛnɛ ka wari de kelen o million 20 fɛnɛ tɛ di ɲɔgɔn fɛ dɛ par exemple san joli b'a bɔli i bɔtɔ k'i bɛ taa ko CAF la normalement million 10 dɔ kan ka d'i ma min b'a ko k'i senna bɛn i bɛ t'o sɔrɔ peut-être f'i bɔlen kɔ compétition yɛrɛ la i éliminé kɔfɛ i b'o sɔrɔ je te dis ɲamele donc o b'a yira k'a fɔ an ka dolanci a bɛ maɲumako minɛ a ka gɛlɛn kojugu imagine quand même coupe du Mali bɛɛ y'a dɔn a finale ye nin don ye wari kan ka bila donc min mana ta normalement wari kan o tigi ka compte numéro kan ka minɛ ka wari bila kɔnɔ chèque géant man d'a ma hali sini a ma wari sɔrɔ fɔlɔ hali sini a dɔrɔn ma d'a ma fɔlɔ kuma tɛ championnat ta ma donc pour an ka se k'an ka joueur bila congé la u ka taa congé la tile 20 congé la fɛn championnat dernière journée tan ni kɔfɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de bolo donna poche kɔnɔ ka prime an kun ye prime promesse ta joueur ye n'u ye coupe du Mali ta k'o prime sara u ye n'an ko k'an bɛ wari in ma kɔnɔ denmisɛnnin tɛ taa congé la an ka denmisɛnnin bila ka taa congé fana na ka sɔrɔ fɛn ma dun o ma diya an ye donc ɲɛmɔgɔ de ye wari bɔ an ye wari di denmisɛnnin ma o taara congé la hali sisan fana a ma wari sɔrɔ donc olu tɛ ko kɛta ye o au sang, le meilleur joueur de la finale. Il a trouvé 500 000 pédos. Un joueur guinéen, il y en avait un petit guinéen. Il était le meilleur joueur. Petit nous on a ta vacances là. Avec un mec à main. Né de Warren Takadama. Net la Warren sur le coffre, il faut donc ça va au coffre. Tu vois ce que ça fait. Donc au lieu de faire une et de menikoui. Et il faut voir aussi comment améliorer les choses. Balantana, vous avez du Balantana. Demain avec la fédération, vous avez black na ko ka football développé à Noala. Moi je pense que ni a jatemne. Vous avez ta donc réception. Voyager. Nyamoro ka voyager ka ta Koudmalina, finalina. Morore ancien joueur, Dougouré ancien joueur on a fait au lieu de inviter la kana keneka. Comme invité d'honneur. Comme invité d'honneur à quel prix? Donc moi je pense que imaginez quand même. Donc moi je pense que au ka ward do bantana. Nous ward do bantana wallahi ala me koke. Mali be koke. Siga photo là. Anti siga la be jona parce que what dia dikmana. Saison be giant, imagine-toi. FIFA norme dit faisons un ban mais qu'on a là. Mais imaginez qu'en tarafo juillet qu'on a là. Non tu dois faire la dépense quoi. Anti la jona coupe courant na damene. Avec 5 qu'on fait tenter une réflexion et qui veut qu'il avec l'enfant. Donc à perdre besoin. Donc ça veut dire que saison fermée plein, il y a mon appareil dans le plein. Sous net l'emballa. En meilleur que son en bas que vous la fait en bas que souffre. On n'a pas le temps. Aruna Abdji Diallo obato ambita ni ndulachi takalaje samba fla animgani saba ndulachi bolo dalen do kono war jamana ka no farafina wala mbay kam 2023 digi kramo kura be anga jamana kuna no Eric Sekushele e nyambala ka fo kono war jamana ka am sekatawa Mali bi sekira so kono war ndulachi keneka Mali bi sekata d'abord ne be fori ke folo we choix min gon kane que choix bena Eric Sekou Salma qui est ancien joueur ancien international malien et abseka kokain bon je sais tout simplement mo me fene do atna na son ou ka boire à tableau kan là c'est tout à fait là c'est très important mo me fene do je to ba respecter parce que fene vécu donc donc à la fin na demena Beka sont à demain. C'est normal. Chelsea là. Non, le Mali peut aller loin. Balantana Bambolo. Mais même fait la fois, à qui à championnat malien, à championnat là, sur Kosovo. Tata va en championnat là. Faut que les mamans au cadre, que son nom vous place nos fait.
n'o kɛra balontan tant qu'il y a concurrence là donc bɛɛ i kan ka min kɛ i b'o kɛ mais n'i ye balontan ta ka n'a ye dɔrɔn balontan b'a k'ale de bɛ yen kuma o kuma il va se contenter du peu mais pour ka se ka fɛn kɛ sokɔnɔmɔgɔ dɔ mana jouer o tigi ka feu kɛ tantɔ donc a ka ca ala fɛ dɔ wɛrɛ bɛ kɛ donc ça va les pousser a bɛ se ka kɛ garisɛgɛ yɛrɛ bɛ d'o ma o ka se ka sugu yɛrɛ sɔrɔ siga foyi t'o la donc vraiment il faut pas que datugu complètement sokɔnɔmɔgɔ ka to ka voilà sokɔnɔmɔgɔw o k'a lajɛ les meilleurs qui sont là à des postes vraiment mun bɛ se ka poste titiller vraiment o de don n'i y'a mɛn ko kɛnɛmamɔgɔ a bɔra kɛnɛma so kɔnɔ yan nɔ ka taa n b'a fɔ minnu bangera kɛnɛma yen nɔ donc caman bɛ yan nɔ minnu tɛmɛna yan nɔ fɛ ka taa donc n'a taara k'a bɛ taa banba olu dɔrɔn kan n'i ye symbiose kɛ a ka ca ala fɛ fɛn dɔ bɛ se ka bɔ a la min bɛ se ka nafa quoi donc je vois bien le Mali en Côte d'Ivoire ni ala sɔnna inchallah ala k'a nɔgɔya an ka jamana Haruna Azizi Jalo an bɛ se k'a fɔ baro an sera a kuncɛyɔrɔ la baro in b'a jigiya k'a fɔ a nafa bonyana kosɛbɛ tele ɲɛtaa filɛbaw bolo ka taa se Mali yɛrɛ farikoloɲɛnajɛ kanubaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ntolanci kanubaw bolo ni maa ko k'i to nin kɛnɛ kan ka kumakan laban fɔ i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni ani ka ɲɔgɔn sɔrɔ baro yɛrɛ kɛnɛ kan. D'accord, d'abord ne b'a fɔ vraiment de m'avoir donné l'occasion n ka se ka exprimer donc je pense que comme tu as dit Mali football farikoloɲɛnajɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen b'a ta ka sɔrɔ a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen an ka tɔndenw donc a foli d'u ma et que titre min sɔrɔla vraiment permettez-moi de féliciter la famille rouge min sɔnna ka bɛɛ ka tigɛ di ma pour que an ka se ka nin sɔrɔ donc n bɛ fɛ ka appel min lancer ko fédération k'a lajɛ hali bi améliorer les conditions de vie des clubs là c'est très important c'est à dire wari mana balontan kama a ka don balontan na n'o kɛra Mali balontan bɛ ɲɛ sɔrɔ tuguni ka tɛmɛ nin fɛnɛ kan donc an bɛ min fɛnɛ fɔ san tɛmɛnenw min dilan ka kɛ il faut qu'on sorte de ça en gros Mali kura donc nous pensions tout simplement que l'État doit prendre toutes ses responsabilités donc kuma min bɛ fɔ ka ko État obligé tɛ ka club ta ka taa n'u ye kɛnɛma o kuma kana fɔ État k'u ta jusqu'à preuve de contraire don min na ni équipe kɛra professionnelle ye don min na ni équipe ka match wari bɛ di équipe de ma o don fana an bɛ segin k'o kuma fɔ ni équipe kan ka yɛrɛ ta cogo min na mais an bɛ don min na bi État de kan ka équipe ta i ka t'i jija o la et o ko kana kɛ samasamali ye ka équipe perturber kuma ma min na bɔ ɲinan bɔli ye Real ni Joliba ye donc vraiment que ces équipes là soient déjà rassurées de la sortie et que an ka baara fana kɛ dans ce sens là pour que Mali football bɛ se ka taa ɲɛ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika da an ka farikoloɲɛnajɛ la ala ka ko sabati merci bien an bɛ i yɛrɛ fo Haruna Azizi Jalo ka Joliba kanubaw bɛɛ lajɛlen fo e min ye Joliba supporteru ka ɲɛmaaba ye ka an bisimila i ka cakɛyɔrɔ la bi ka se ka na masala kɛ Joliba ka masala kɛ Mali yɛrɛ farikoloɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ntolanci kan bi jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔkɛnɛ min bɛ latɛmɛ tele ɲɛtaa yɛrɛ jabaraniso sanfɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka an balimakɛ yɛrɛ fana fo ni o ye Kalilu Sɛnpara ye ale fana ye Joliba kanubaba ye supporteru fana ka bureau la ale fana b'o la ale yɛrɛ fana kɛra cɛsiri kɛba ye walasa nin jɛmukan ye a bɛ se ka labɛn cogo min na an bɛ a fo ka Sɛnparalakaw k'u bɛɛ lajɛlen ka fɔ ko i Jalo ni ala sɔnna ma nin b'a jigiya ka fɔ nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma an na to ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baro kɛ an ka jamana yɛrɛ farikoloɲɛnajɛ yiriwa bɛ se ka boloda cogo min na a bɛ se ka bɔ yɔli la cogo min na ni k'a bila sira ɲuman kan cogo min na an b'a jigiya ni ala sɔnna ma e na to k'an ka wele yɛrɛ fana jaabi ni ala sɔnna avec plaisir ni ala sɔnna nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔkɛnɛ maa welele walima wulikajɔ kɛra ka na maa min yɔrɔ bi o ye Haruna Azizi Jalo ye Haruna Azizi Jalo ale ye Joliba Athletic Club n'o ye farikoloɲɛnajɛ ntolanci tɔnba min bɛ an ka jamana kɔnɔ o supporteru ka ɲɛmaaba don an ye wulikajɔ kɛ ka na se ale fɛ yen bi ka se ka barosigi kɛ Joliba yɛrɛ ka hakaja ka se Mali yɛrɛ farikoloɲɛnajɛ a nafa min ni o bɛ se ka se maaw yɛrɛ ma dan na don a la wa faamuyali caman sɔrɔla a la an b'a jigiya k'a fɔ aw minnu filɛ ka tele ɲɛtaa filɛ aw caman ye faamuyali sɔrɔ a la baro in tɛna kɛ baro laban ye ani Haruna Azizi Jalo ni ɲɔgɔn cɛ tuma ni tuma ka se ka wulikajɔ kɛ jɛmukan yɛrɛ ni o ye faso jɔkɛnɛ ye ka se ntolanci yɛrɛ maaw ma ka se ka an bilasira ka o bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn k'a ɲini Masa Rahamani fɛ a ka an ka jamana basigi ni ka ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون
لعرس الحرية. لما